An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bɛ bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 na utu kalo dɔ bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɔminɛ kalo ye an balona k'a fɔ san kalo fɔlɔ dɔ bi y'o tile 5 ye hijira san 1444 san dɔ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka sanakunu jɛngɛ kɛnɛ na cakɛda minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnli sɛgɛsɛgɛli baaraw ma olu ye bataki kɛ kɔnɔwarikaw ka jamana kɛlɛkɛcɛ 49 min minɛ n'an ka jamana kɔnɔ na o kɛra avion min n'i y'a sɔrɔ ka taa ni ka segin fɛ u ye bataki kɛ ka ɲɛsin olu ma baara dɔw senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la siraban kasara dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na Buguni ani Kumantu cɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ muso 2 olu ni taara a ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma ale tun bɛ sibikaw fɛ yen nin kalo min n'an filɛ kɔnɔ na o yirituru yɛrɛ o kalo an balada k'a fɔ o ye ka dɔ k'a fɔ jamana kɔnɔ na yirituru ka se k'o sigi sen kan o baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn de la ale taara o baaraw koromogari ka se k'o kɛ sibikaw fɛ yen kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamanatigi an balada k'a fɔ kabini décembre kalo tɛmɛnen na ale tun y'a laɲini k'a fɔ ni maa o maa n'i y'a sɔrɔ e kan ka kɛ forobaca kɛba ye e bɛ taa i ka dɔ k'a fɔ sɔrɔsilakaw bɛ i ka dɔ k'a fɔ lama minnu kɛ dɔw ye kalanw ye ka taa sɔrɔsiya baara kunfɔlɔw ka t'olu kalan kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na bɛn n'i ka baara ye o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se tabital pulaku o maa ɲɛmaw ni jamana minisiri ɲɛma ye ɲɔgɔn dɛnɛn don o ko kɛra cogo jumɛn da kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn bolonkɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka sanakunu jigin kɛnɛ na lakanaba kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanani yɛrɛ sabatili ma aéroport la olu ka colonel ba n'i y'a sɔrɔ tali kɛ colonel Lasana Togola ale ye bataki kɛ ka ɲɛsin kɔnɔwari cɛ 49 min n'i y'a sɔrɔ olu minɛ an ka jamana kɔnɔ olu minɛ avion sira min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye compagnie min ye an wele ko SAS a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale bɛ fɛn min f'u ye bataki in kɔnɔna na u ka nani ani u ka taali cogoya u ko fɛn dɔw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ sanakunu jigin yɔrɔ yɛrɛ la u daga yɔrɔ dɔw bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔw dilen bɛ ka kɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye maaw ka taa ni ka seginw kama k'u bɛ to ka fɛn dɔw k'a kɔnɔna na olu tɛ foyi komi n'a sɔrɔ n'a bɛ bɛn yɔrɔ in yɛrɛ dikun ani bɛnkan min bɛ u ni an ka jamana cɛ taa ni ka segin kɔnɔna na ko sariya dɔw bɛ ka susu a kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ka sigi u fɛ sen kan joona joona sango bi avion minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ bɔ ka na an ka jamana kɔnɔ sariya minnu bɛ yen n'u kan ka sigi u kana sariya minnu n'i y'a sɔrɔ u bɛ na o kɔnɔna na ko ni ninnu jateminɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ dilen bɛ k'a kɛ maa lafiya yɔrɔ ye k'i ka dɔn u bɛ to ka na ni finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛ se ka na n'olu ye ka n'olu ka o yɔrɔ in kɛ olu lafiɲɛbɔ yɔrɔ ye k'o tɛ bɛn ye o tɛ bɛn i ka dɔn o yɛrɛ tɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na a bɛ fɛn min fɔ hali bi u ka wulikɛjɔw kɛ min ka dɔn k'a fɔ k'u ka bila sariya kɔnɔna na sango i ka dɔn k'a fɔ ɲini fɛn u bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na fɛn min an ka jamana ye fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye ka ɲɛsan ma sariya soso la olu tɛna jɛn n'o ye cogo si kelen na baara ɲɔgɔnyaw ye tiɲɛ ye nka u ka fɛɛrɛ balalen kɛ ka to sariyaw kɔnɔna na n'o kɛra ɲini fɛn k'a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn an bɛ dugawu kɛ colonel n'i y'a sɔrɔ Lasana Togola ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔ ye dɛ jamana in lakana min bɛ yen bi la y'a sɔrɔ baara sigilen bɛ sengaw fɛ u bɛ se ka kɔkɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka jamana ni k'a lakana n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ siraba kasara dɔ kunna sinigo ntɛnɛn don ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ Kumantu ni ka na Bamakɔ ni y'a sɔrɔ Kumantu ni Bamakɔ cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u tun bɔra Bamakɔ de u bɔra Kumantu k'u b'u kunda Bamakɔ kan nka u bɛna se Buguni waati min na siraba kasara kɛra muso 2 maa 5 de tun bɛ mobili in kɔnɔ nka muso 2 olu de ni tora la o muso 2 ninnu bɛɛ lajɛlen banankaw ye an b'a dɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ Aminata Ɲambele ani Aramatu Dunbiya olu bɔra i ka dɔn k'a fɔ banankaw don nka u bɛ Kodowari u bɔra Kodowari k'a fɔ k'u bɛna kɔɲɔ de la Bamakɔ kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra kalo salen tile 17 kɔnɔna na kɔɲɔ kɛlen kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ terimaw don u bɛɛ ye bananka ye nka Ala y'u sigiyɔrɔ bɛn Kodowari jamana ma u y'a yira k'a fɔ kelen dɔ o kɔrɔmuso furulen bɛ Kumantu n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Aramatu la kɔrɔmuso in o cɛ fatura k'u bɛ taa dugawudon kɛ ye u taara o dugawudon de la u segintɔla ntɛnɛn an b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna ka sɔrɔ ka na labɛnw kɛ ka taa Kodowari jamana kɔnɔ u natɔla k'u tun bɛ mobili min kɔnɔna na mobili kɔnɔna na kɛ u surunnen Buguni yɛrɛ la mobili pinɛ cira maa 5 de tun bɛ mobili kɔnɔna na mobili kɔni wolokira ka taa Kale ka taa mobili kɔni suru tuma min na n'o kɛra
an balona ka fo dɛmɛ nana duma ka se ka maaw kɔni bɔ a kɔnɔna muso fila in olu minnu ye tɛrɛmaw ye n'olu bɔra kɔnɔwari ka na n'u bɛ ka nin taama bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ banangaw do olu fila bɛlele kasarala u nin na maa tɔw kɔni olu jɔngina olu taara kana lapita ni yɔrɔnin bɛɛ la buguninkaw fɛ yen kɛnɛsoba la kana furakɛli ta ka ɲɛsin olu ma nka ni maa fila kɔni masaramani ye olu kɔni kasara u nin na a sen fɛ u ka janajaw bɛlɛgɛlen kɛra kunungo banangaw fɛ yen kɛrɛnnena i ka dɔn k'a fɔ aramatu ale kɔni an balona k'a fɔ ale dara mamurulakaw fɛ yen min i ka dɔn k'a fɔ Aminata ye an balona k'a fɔ ale dara timidila nin bɛɛ lajɛlen la maaw i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw kɛ kunungo banana lamini kɔnɔna na ni muso fila ni ye jateminɛ u ka jɛ ka bɔ bana ka tila k'a kɛ u fila bɛɛ lajɛlen ka furu min i ka dɔn k'a fɔ tɔ kelen dɔ in o bɛ tali kɛ aramatu la ale cɛ ye banangaden fana ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ alimami madu ɲamele la o sigilen bɛ konowari ale n'a muso taara ye tɔ kelen dɔ in n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Aminata la ale yɛrɛ ye bananga ye nka i ka dɔn ale furula konowari jamana kɔnɔ na ka tila ka n'a kɛ kabini denmisɛnnin ma kunnafoni k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka na nin baara in bɛɛ lajɛlen masa aramani mana min kɛ o de ka kan kunungo ɲɛji kɔni o tun bɛ banana lamini kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma ala ka baarabara nɔgɔw ye ka kɔto nɔgɔya an yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra ye an balana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na yirituru baaraw olu bɛ sigi sen kan utukalo n'i y'a sɔrɔ n'o sera o kalo in kɔnɔ na fɛɛrɛw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ na ka se k'i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔbaw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛliw bɛ kɛ o kalo kɔnɔ na ka taa se yirituru baaraw olu bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na fan caman fɛ olu kurumukari baaraw bɔra ka kɛ sibikaw fɛ yen o kɛnɛ kan kungo lakanabaw inspecteur Fatumata Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan Mali ministre ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan inspecteur Fatumata Kone kuma min fɔ kɛnɛ kan ministre ɲɛma ɲɛkɔrɔ o filɛ an b'a fɔ mun na an bɛ jiri turu parce que yiriw bɛ tigɛ la ka forow kɛ yiri bɛ tigɛ la ka se ka sanu bɔ yiri bɛ jeni parce que feu de brousse bɛ passer nin bɛɛ bɛ ka se ka an ka yiriw latunu na donc n'o kɛra an kan ka se ka na ni fɛn ye fɛn min b'a to olu nɔnɔ bɛ se ka dabila donc yiri turu bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na faut que an ka taa ni yiriw ye d'abord yiri min yɛrɛ ye population ka choix ye u ko nin de ka an b'a fɛ ka nin kɛ an ka taa n'o ye fɔlɔ an kana fɛn imposer o kunna a ka kɛ an yɛrɛ fana ka jamana yiriw fana ye ensuite n'an ye yiri turu an ka clôture k'a la n'an ye clôture k'a la an ka se ka gardiennage ka k'a la dɔ k'a kɔlɔsi entretien ka k'a la ka to ka yiri kɛrɛfɛla ninnu dabɔ a mago bɛ ji la wagati min na n'o ye tilema wagati ye an ka se ka ji k'a kɔrɔ ka arroser n'o kɛra an bɛ se k'an ka résultat sɔrɔ an balana k'a fɔ inspecteur général Fatumata Kone ni tun ale kan ye kɛnɛ in kan Mali ministre ɲɛma Dr Sukoli ko laban ga ko bɛɛ ɲɛma bonya tun b'ale bolo ale ye kuma min fɔ ye o filɛ an nana baara min na o baara in a barika ka bon kojugu baara in an nana kɛ président de la transition tɔgɔ la k'a fɔ maliyɛnw ye ka yiri turu ka yiri lakana ka yiri bato o ye fɛnba dɔ ye an ye yiri min turu bi n'o cayara an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka cadre de vie mɔgɔw bɛ balo yɔrɔ min na ka nɔgɔya u ma ka fiɲɛ ɲuman d'u ma ka fura d'u ma ka dumuni d'u ma ni min bɛ se ka wari ɲini a la fɔlɔ ni yamaruya dir'u ma u bɛ se ka a tigɛ ka taa feere ministre ko k'a ye yiri minnu turu salo ko a 95% kɛmɛ o kɛmɛ 95 o yiriwa la n'an sera ko ɲɔgɔn sɔrɔ san wɛrɛ an bɛ continuer o kan an balona k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Dr Sukoli ko laban ni tun ale ka ɲi sibikaw fɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yiri ninnu ala k'u ka yiri ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ sababa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ an ka jamanatigi ale tun ye ka dɔn k'a fɔ hakilila dɔw sigi sen kan kabini décembre kalo tɛmɛnen na k'a fɔ maa o maa ne de kɛra forobaca kɛba ye jamana in kɔnɔ na k'i y'o baaraw kɔni ka se k'o ɲɔgɔndanw kɛ k'olu sɔrɔ ka ban sɔnni bolo ka don ca la k'i bɛ taa sɔrɔsiya baaraw kalanw de kɛ ka sɔrɔ ka segin ka n'i kɛ ca daminɛ o baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ hakilila minnu sigira sen kan o maa fɔlɔw olu ye baara yɛrɛ k'a n'u don ka ban i ka dɔn denmisɛnninka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni ye fonction publique sɔrɔ olu kɔni k'i ka dɔn u bɛna taa bafokaw fɛ olu bilasirali o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninkaw o sifinnakaw olu yɛrɛ ka ɲɛma min bɛ ka dɔn k'a fɔ forobaca kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ tari kɛ cɛmɔgɔ kamara ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ u bɛna former comme recrue surasiw bɛ former cogo min na u bɛ kalo 6 de kɛ o formation na maintenant formation in ye catégorie 2 de parce que forme active ou bien a bɛ fɔ o ma forme militaire olu bɛ formation militaire kɛ u bɛ formation civique kɛ forme civile olu ye mɔgɔ ye bana bɛ minnu na ou bien muso kɔnɔmaw olu bɛ forme civile kɛ forme civile ye mun ye olu bɛ formation militaire kɛ u bɛ formation civique kɛ u bɛ instruction aussi comme les autres mais olu tɛ effort physique kɛ an balona k'a fɔ cɛmɔgɔ kamara ni tun ale kan ye o kɔfɛ ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛna ni denmisɛnninnakaw ka ko ɲɛnabɔli ma fasoden ɲuman yɛrɛ waleyali n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Musa Atayɛri la ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ an bɔra ka jeune min bilasira sisan
kata u ka formation militaire kɛ o ye an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka hakili ye aw hakili b'a la an ka cohorte min bɔra 2021 kɔsa in na o bɔra don min na président ye kuma ta k'a fɔ k'a ta bi na à partir d'aujourd'hui mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fonction publique concours kɛ n'i passera i bɛ service militaire kɛ i bɛ SNJ kɛ o kun bɛ kɛ Mali la fɔlɔ la mais o kun jɔra donc an ka président de la transition son excellence le colonel Assimi Goïta a y'o service lawuli tuguni ka moyen d'a ma ka hakili d'a ma ka motiver pour que ni formation ka kɛ donc démission bina sira ta sisan u kan ka fɛn fɔlɔ min don u hakili kɔnɔ u kunkolo kɔnɔ u bɛ taa min na o tɛ tulonkɛ baara ye o tɛ démission baara ye u bɛ taa sardasiya de kalan mais u bɛ fɛn wɛrɛ de kalan min bina kalan fonction publique sira fɛ donc an nana k'u encourager ka conseil d'u ma mais ka yiru la fana u bɛ taa min na formation militaire de don u kana fɔ ko u bɛna tenue don ka taa ka photo ta ka segin ka na u bɛna sardasiya yɛrɛ de kalan parce que an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi a mɔgɔ b'a denw bɛɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnna olu ka ministre kan ye furubaca min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u tɔmɔna n'u kan ka na baara kɛ furubaca yɛrɛ jamana ka furubaca o ministre Awa Poli Jalo ale yɛrɛ y'i hakilila di ko in kan an ka lamɛn. minnu filɛ nin ye n'olu bɛna taa formation na n'u bɛna taa kalan kɛ parce que u y'u ka compétence b'u la ka ban u ka baara o kɛra sira min kan o ye équité bɛɛ ye kelen ye justice bɛɛ ye kelen ye devant la justice a bɛ appliquer bɛɛ la transparence jɛlenya ka baara kɛ jɛlenya kan o de ye olu se yan o de y'a to concours nin na olu sera ka san sɔrɔ u yɛrɛ ka kalan o de y'u se yan namara ma k'a la fosi ma k'a la a bɛɛ kɛra jɛlenya kan donc o jɛlenya kelen u taara kan min kan olu de kan ka sisan ko o formation in kɔnɔ formation in bɛ n'u former ka o tɔ sinsin formation in b'a yɛrɛ u la fana k'a fɔ k'olu ye malidenw ye maliden minnu kan ka jamana bɔ bolo la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a fɔra cogo min na fɛn min fɔlen filiw ye ni ka se k'u bilasira n'o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ fɛn mɛnni k'a ka fɛn sabatilen an ka jamana mɔgɔw bɛ basigi lafiya min na ka se ka bila u minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na sigikafɔba dɔw kɛrɛnkɛrɛnna olu baaraw bɛ sen kan an ka jamana sariya sunba o yɛlɛmani n'a ma ɲɛ u bɛ kɛ mun ni mun de kan ka kɛ fo maaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye ka dɔn k'a fɔ kulu kɛnɛyali dɔ sigi sen kan o kama kalo 2 u bɛna kɛ baaraw la ka se ka wulikajagaw ni bɛɛ lajɛlen ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye région caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kunungo baaraw daminɛna o kɛnɛ kan Umu Jara ni ale ye radio baarakɛla ye ni bɛɛ k'a ma jɛma ale yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ an ye kɛnɛ in a nafa ye mun de ye an ka Umu Jara lamɛn. Sariya kɔrɔ min tun bɛ yen k'a falen k'a kɛ an yɛrɛ ka hakilina n'an ka taabolo n'an ka sigi ni faamuya ye min bɛ bɛn jamana kɔnɔdenw ma walasa baaraw bɛ se ka ɲɛ walasa bɛɛ ka sen don a la a m'a kɛ baso ko ye a y'a kɛ fɛn o fɛn n'i da bɛ se ka don jamana ɲɛtaa la i da ka don la ka sɔrɔ kiiritigɛlaw dɔrɔn tɛ hali ni mɔgɔ ye hakilina fɔ o mɔgɔ hakilina bɛɛ bɛ se ka dilan ka kɛ hakilina kelen ye k'a bɛn u bɛɛ ka so taabolow ma mais ni mɔgɔw ma jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara kɛcogo man ɲɛ n'a fɔra ko ka baara da fankelen na ka mara da fankelen na fankelen tɔw bɛ tiɲɛ an y'a ye k'a fɔ Mali sariya sigili la ni ɲɔgɔn ma deli ka k'a la fɔlɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Umu Jara jɛma ni tun ale kan ye kɛnɛ in kan ye min ye maaba caman ye minnu y'u hakilaw di baara minnu kan ka kɛ ka sanga ni ko ye an ka daw lamɛn. ne tɔgɔ ko Mamadu Traoré ni caman wuli ko Zale ne kati conseil cercle ɲɛmɔgɔ ye mais an ko gouvernement ka mɔgɔw ko gouvernement ka a nombre ka limité an ko a nombre man ka se ka limité parce que o bɛ dépend jamana kɛcogo la wagati dɔw la donc ni dugu na dan sigi a la wagati a bɛna kɛ gɛlɛya président yɛrɛ ma an ko président fana a ka fanga ka ca dɔɔni bɛ se ka bɔ président ka fanga la pour que au moins mɔgɔ kana kɛ a kana kɛ masakɛ ye donc an ko ka dɔ b'o la sidaladen minnu bɛ yen n'o ye an ka élu ye an ko ka u fana u kɔlɔsi k'u tɔpɔtɔ an ko ka hali immunité yɛrɛ d'u ma immunité min ɲɔgɔnna dira député ma o ka di élu fana ma an kɔni an y'a sɛbɛn an y'a di commission mɔgɔw ma. ne tɔgɔ ye Nuhun Kelekili ne ye commune demandé autorité intérimaire président ye n bɛ laɲini kelen f'i ye par exemple haute cour de justice a ye san 30 de kɛ a créelen don mɔgɔw ma dossier foyi y'u bolo u ye min jugé donc an bolo o cour de justice in ale ka bɔ yen pewu cour suprême bɛ se k'ale ka rôle jouer parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi cour suprême bɛ la k'ale ka rôle jouer donc o fɛn ninnu dɔw ye wari tiɲɛ yɔrɔ ye olu ka bɔ a la président ka pouvoir ka bon
Donc Ali fait le haut conseil de magistrature normalement au fanga bise ka minɛ président na ko di cour suprême donc au fin souvent nous be an ka proposition bolu kan quoi mais foyi ma ta foyi ma bila u bɛ ka bɛɛ de lamɛn n'u ye bɛɛ lamɛn u b'a to olu bɛ hakili sɔrɔ jama fanba mana taa côté min fɛ k'o don a kɔnɔ. Hakili la assemblée chambre kelen de n'o ye assemblée mais an bɛ fɛ zen na sénat ka k'a la sénat o ye jumɛn ye u bɛ kɛ assemblée kɛrɛfɛ min bɛ ɲɛsin sariya kow ma donc o sénat in fana an bɛ fɛ o fankelen ka kɛ élu ye voté ka k'olu ye fankelen in fana o ka kɛ mɔgɔ nommé taw ye donc ni an fana ka fɛn dɔ la fana na o ye jumɛn ye o ye ko conseil des collectivités an y'a ye k'a fɔ vraiment o fɛn in vraiment o kan ka bɔ ye ko conseil des collectivités o ka supprimer donc k'o remplacer ni sénat ye cour suprême niveau la n'o ye sariya sunba ye parce que ɲininkali fana kɛra yali cour suprême na n'i y'a ta k'a lajɛ sisan section judiciaire bɛ yen section administrative bɛ yen section des comptes bɛ yen donc ko yali a bɛ se ka tila k'u bɛɛ k'u dama cour ye bon an ye proposition mun kɔni kɛ o ye k'a fɔ cour suprême section administrative ka taa nɔ na section judiciaire ka taa nɔ na mais cour des comptes donc o ka créer cour suprême kɔnɔna na an y'o proposition fana kɛ donc o don gafew la o don ma. kabini constitution falen minnu tun kan ka kɛ anw kun ye hakilina di olu ma o papier b'an bolo mais novembre 2020 na déjà anw y'a ye k'a fɔ gɛlɛya b'an ka constitution la o tuma an ka hakili jagaba kunna anw ye atelier ba k'an fɛ o conseil la yan parce que politique mɔgɔw sa o société civile o collectivité o ani i bɛ extérieur fɛn fɛn dɔn ani mali yɛrɛ institution bɛɛ an ye bɛɛ wele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka hakilinaw jagabɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka da cogo min na ka hakilina jagabɔ ko la an kun y'o labɛn k'a fɔ an kun y'o kɛ recommandation ye o maralen tun b'an bolo donc an y'olu ni an ka hakilina kɔrɔ fara ɲɔgɔn kan k'o di u ma. an baloran k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye an bɛ fɛn min fɔ yarabiya la u bɛ sigi min kɔnɔ na ala k'a kɛ sigi ye min bɛ n'a bɛ ɲɛ taa k'o ɲɛsan an ka jamana ma hakilila min talen bɛ min dakari jamana ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye kati denmisɛnnakaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ k'a fɔ bi yɛrɛ u ni jamanatigi kan ka ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen la sango olu b'a fɛ k'u yɛrɛ di de ka kɛ surasiw ye nin ye hakilila ɲuman ye n'a ma ɲɛ faso gɛlɛya y'u sɔrɔ k'olu bɛ wulikajɔ kɛ olu yɛrɛ bɛ taa u yɛrɛ di u ni asimi u bɛ se ka don suratiya la cogo min na baara min kɛra kati ka se k'o ɲɔgɔn kunbɛn kati denmisɛnnakaw minnu bɛ yen u ye wulikajɔ in kɛ u yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an b'an ka faso nɔfɛ an ye maliyɛnw ye an bɛɛ ye maliyɛndenw ye an bɛɛ ye katikaw ye mɔgɔ bɔra bamako dɔw bɔra yɔrɔw la minnu kana fara an kan donc vraiment an ka laɲini ye mun ye an b'an ka mali kɔ an bɛ an ka président de transition an b'a kɔ bɛɛ b'a k'a ka baara ye a ka baara bɛ cogoya min na bɛɛ b'o kalama donc an bɛ an ka mali kɔ an bɛ fɛ ka a yira maliyɛnden bɛɛ la attaque mun kɛra kati kɔnɔ yan nɔ katikaw bɛɛ bɔra kalama mali bɛɛ bɔra kalama diɲɛ bɛɛ bɔra kalama donc mun kɛra a y'an touché ka se niveau mun ma da tɛ se k'a fɔ donc an bɛ fɛ ka taa an ka laɲini yira an ka ɲɛmɔgɔ la a ka se ka a lajɛ an bɛ fɛ ka kɛ tentigi de n'a tun se tun b'an ye don min na yɛrɛ an tun bilalen bɛ polisiw ni sɔrasiw ɲɛma ka taga jugu bɔ wo kɔnɔ ni se tun b'an ye an tun bɛ warifa ta mais o se tun t'an ye an ka se ye mun ye an y'o kɛ k'a yira u la a ma dogo katika si la donc an bɛ fɛ ka kɛ tenitigiw de. Isamoro Kulubali ne ye katika de ye n wulila ka taa mɔna ka taa an bɛ foli bila fɔlɔ an ka président de transition a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ma an bɛ tila ka kati dugudenw bɛɛ fɔ ani kati dugutigiw laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'a bɛ se k'an ta gardiya la a bɛ se k'an ta polisiya la a bɛ se k'an ta gendarmerie la a bɛ se k'an ta ate la o de ye kati jeunesse ka laɲini ye donc fɛn min kɛra n'o ye terrorisme kɛra kati yan nɔ a ma dogo mɔgɔ si la donc an b'an faso fɛ bi an bɛ mali fɛ an bɛ kati fɛ donc an ka ta baara la pour que an fana bɛ se ka jamana in défendre cogo min na o de ye bɛɛ ka motivation ye bi an bɛ bɔ ni critère min ye pour que jugu kana se ka taa infiltrer an na intéressé fɛn fɛn na ni tɔgɔ sɛbɛn u b'a dɔn an bɛ bɔ ni critère min ye donc parce que an tɛna fɔ jugu ka taa don an na. an baloran k'a fɔ ni tun ye sifinnakaw kan ye u y'a fɔ cogo min na ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛ balalen tigɛ jamana in lakanani ala k'a bila sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ da la dumunifɛnw anbariko yɛrɛ o wulili malidenw ye tɛgɛrɛ fɔ ko n'o wulila ko gɛlɛya bɛna ban anbariko wulili maa caman fɛ hali an kun ka to o kɔnɔna na k'o sɔrɔ kɛ o kununko yɛrɛ o ka fisa ni bi ye fɛn bɛɛ sɔngɔ ka gɛlɛ fotore dɔ b'u hakilila di sɔngɔ gɛlɛya ninnu kan an ka dɔw lamɛn. a girana ne yɛrɛ kunkolo ma parce que a bɛ se ka faamu ni fɛn dɔ gɛlɛyara dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 ou dɔrɔmɛ 5 o bɛ fara kan mais un coup ka dɔrɔmɛ 10 yɛlɛ a bɛɛ kan précisément malien n'a fɔra an b'a san 30 20 ta u ye 10 fara o kan un coup. sukaro kilo kelen bɛ taa fɔ 190 na sisan nɔnɔmugu an kun b'o kari sa 110 sa nɔnɔmugu kari fɔ 130 la sardine an kun b'o sa 60 la sa sardine kɛra 80. malo yɛrɛ jɛma an ka sugu la sisan u bɛ k'a fɔ ko 110 malo Gambia ka. sɛni ninnu bɛ feere 5 mais sisan olu dɔw bɛ feere 720 tablette fɛn ye 720 mais a bɔ tulu yɛrɛ an kun bɛ tulu litiri feere 260 mais sisan tulu yɛrɛ litiri bɛ fɔ 300 280.
fɛnw gɛlɛyara ko kabako ne yɛrɛ tɛ fosi la min man gɛlɛn hali sukaro o kɛra 160 de an yɛrɛ kamana ganna diɲɛ fɛn bɛɛ de gɛlɛya nɔnɔmugu 160 foyi de tɛ se ka san malo kɔni o tɛ se ka fɔ malo kilo kɛra fɔ 120 yɛrɛ diɲɛ fɛn bɛɛ gɛlɛyara u kɔni an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya don ko la nka an ka faamaw fana k'an dɛmɛ ni faamaw y'an dɛmɛ a bɛ ɲɛnabɔ fɛnw gɛlɛyali la mali la yan an b'a ɲini malidenw de fɛ sa u ka fɛnw nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma parce que fɛn bɛɛ ka gɛlɛn n'a fɔra sukaro kilo kun ye 90 ninnu ye mais sukaro taara kɛ 100 ni kɔ ye bi a ma nɔgɔn dɛ fantanw ka ca jamana kɔnɔ di bɛɛ tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun fantanw de ka ca fantan dɔw yɛrɛ se ka sukaro sɔrɔ k'a dun ni sukaro n'a fɔra sukaro ka gɛlɛn turu ka gɛlɛn a ma nɔgɔn tulu litiri kelen yɛrɛ kelen don sa 400 ye c'est pas petit mali bɛ degun min na ala k'a bɔ a kɔnɔ an b'o de ɲini masa aramani an kɔni an sɛgɛnnen don vraiment an sɛgɛnnen don yɛrɛ de gɛlɛya ti fɛn wɛrɛ dɛ u k'a lajɛ u ka balo da nɔgɔya n y'a fɔ parce que sisan balo da gɛlɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ sisan bɛɛ bɛ kule la foyi tɛ se ka san u k'a lajɛ minnu bɛ ka di mɔgɔw ma grossistes la tiɲɛ na u ka prix lajɛ u ka subventionner cogo min na pour que bɛɛ bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na quoi. fɛnw gɛlɛyara an kɔni bɛ ala de deli ala ka nɔgɔya kɛ kow la hali a kɔni ni nɔgɔya kɛra ka d'an ye dɛ sukaro wo malo wo nin bɛɛ de gɛlɛyalen don ala ka nɔgɔya kɛ kow la. an hakilina ye fɛnw ka nɔgɔya de sisan gɛlɛya kɔni an kɔni a y'an lafili kɔnɔ ko a y'an lafili n'a fɛnw sera ka nɔgɔya kɔni a bɛ diya an ye ani jamana ka basi o de ka d'an ye o y'an hakilina ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ buna adamadenw dun ka fa yɛrɛ sabatili ban kɛrɛnnena o ɲɛma abdulwahab jakite ale yɛrɛ hakilila di baara in bɛ ka kɛ mun de bɛ ka na ni an ka lamɛn. jamana kalifalen bɛ mɔgɔ minnu na an kuma u ka dɔ de bɔ salen na n'an b'a fɔ ma ko impôt la yɔrɔ bɛɛ la walasa dumunifɛn dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukaro b'o la alikama min bɛ kɛ buru ye ani tulu ni fɛn ninnu ka wɔri dɔ de bɔ jiginnɛba kɔnɔ an kan bɔ de ma ko de ye plan de riposte yɛrɛ mais f'u ka o gafeba de labɔ k'a fɔ bon an ye nin de bɔ o de y'an ka plan de riposte gɛlɛyaba kan. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye abdulwahab kan ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kununko faraɲɔgɔnba dɔ kɛra bourse de travail la kulu minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔna na bunadamadenw ka ɲɛnamaya k'a kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na o kɛlɛli n'o ye vie chère ma olu ye faraɲɔgɔn kɛ kununko bourse de travail la u ni kunnafonilaw ka ɲɛfɔli k'olu ye o kumatigi tun ye maa min a ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tɛ kɛ mara min kɔnɛ na ale y'a datu baaraw bɛ sen na nin ko ninnu bɛ sen ka cogo min na an ka lamɛn. fɛn bɛɛ gɛlɛyara embargo wulila halisa fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don an n'u ye nin fɔ gouvernement ye kabi embargo mana mali la an y'a fɔ kabi Ukraine guerre mana an y'a fɔ u ma sɔn k'an ka kuma lamɛn an bilalen filɛ nin an y'an bolo si yɔrɔ min na tile bɔra ye vraiment an nana de k'a fɔ on n'est pas content maliyɛnw degunnen don cɛkɔrɔba dɔ ko ma bi téléphone na a ko n denmuso kabi ala ye mali da maliyɛn ma deli ka ɲɔbɔrɔ san 10,000 fɔlɔ ne ni gouvernement in tɛ donc an n'u ye nin fɔ ka bila u bɛ ten an bɛ kuma fɔ n'an bɔra bi sini yɛrɛ bɛ bɔ ka conférence de presse kɛ ou bien ka taa journaux inu san ka publier reportage kɛ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ an bɔra k'o de ɲɛfɔ tɛrɛ min b'an bolo an bɛ n'o de fɔ an kɔni an ye kalan dɔ kɛ kalo 4 kalan an y'o kɛ gafeba dɔ labɔ ka d'u ma o gafeba in b'a to u bɛ se ka baara kɛ n'o ye o gafeba in ye jɔla 4 de b'a la n'o ye ka subvention ko dabila mali la pewu ka minɛnw minɛ k'u bila dépôt la ka tila ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ pour que o sɛnɛfɛnw ka to sugu kɔnɔ walasa ka san bɛɛ kɛ tora de soudure bɛ se ka labɛn n'a ye o san na hakili b'a la ATT kun warantage in kɛ nɔgɔya kɛra o san na kojugu donc sisan an b'o de ɲini u fɛ u ka baara kɛ n'o an ka gafe an b'a proposer n'u ma sɔn proposition ma an bɛ kɛlɛ kɛ on va leur exiger u ka baara kɛ nin pour parce que an ka bɔ yan parce que fɛɛrɛ tɛ ninnu kɔnɔ vraiment fɛɛrɛ t'u kɔnɔ ne mali dɔrɔn tɛ Niger essence de joli an fɛ yan daga filɛ nin kɔ Niger kɛ essence tɛ 180 na parce que olu y'a ɲɛ sigi de fɛn min fara buru kan Côte d'Ivoire olu y'a ɲɛ sigi o fɛn min fara sogo kan Côte d'Ivoire mali sogo bɔ an minnu fɛ an bɛ ka sogo kilo 1 san 180 na olu y'a ɲɛ sigi de yan gouvernement mɔgɔ tɛ ka baara de kɛ vie chère ko in na parce que u yɛrɛ ka assiette kɔnɔna gardinen don c'est tout. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye mariamu kone ni tun ale kan ye kununko ni kunnafonidaw ka lajɛra bourse de travail la an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna fɛn min ye nɔgɔya ye ala ka na n'o ye n'o tɛ kow ka gɛlɛn dɛ ala ka basigi an ka jamana kɔnɔ ka nɔgɔya o ni k'o sabati n'an bɔra ye yirimajɔ sugu o kɔni gɛlɛya bi ni san nana o ye bɔgɔ foroki de dan ye gɛlɛyaba sugu in yɛrɛ dawolo n'i y'a lajɛ b'a ko bɔgɔdingɛ k'a sɔrɔ kɛ sanga ni waati bɛɛ a bɔrɔkɔlen bɛ a cɛnni bɛ waati bɛɛ kununko siri kulubali y'a ka kuma bara tɛ ka don sugu in kɔnɔna ni ka ɲininkali ta ka ɲɛsin maa dɔw ma gɛlɛya min b'u kan an ka maa dɔw lamɛn siri ka kuma bara la. ne tɔgɔ Umu Jara an tora mɛ bɔrɔkɔla an ka sira dilan sirako de b'an na. Fɔtumata Keyita sugu a cɛnnen de don ka sugu in dilan na an b'olu nɔfɛ u bɛ salaire n'an bolo 10 ne yɛrɛ tɛ na yan ka caya mais i m'a ye ne yɛrɛ bɛ tagama cogo min na n ye mobili ka mobili jɔ sirada la bɛɛ ka débrouiller ka taga vraiment degunba de b'a la quoi franchement
kama mɔgɔ bɛ boli ji kɔnɔna na pɔtɔpɔtɔ fana b'a la a degun ka ca quoi n'o sera ka solution ɲini a la pour que ka sira dilan o le ka fisa quoi a bɛ ɲɛsin mairie le ma parce que ale ka baara dɔ da don surtout sugu kɔnɔ sale bɛ sara donc ils ont obligé ka ko dɔ kɛ population mɔgɔw ye quoi. Ne tɔgɔ Abdata Traoré tɛ an ka degun ka jugu dɛ ne fa ni san nana an senw sira tɛ sɔn sugu nɔgɔlen don yɔrɔ bɛɛ de nɔgɔlen don e yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu kɔnɔna na an degunnen yɛrɛ de don ni san nana u bɛ sale minɛ an bolo diɲɛ don o don mairie mɔgɔw n'olu sera ka yɔrɔ dilan sisan o y'an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ. Ne tɔgɔ ye Aminata Sise gɛlɛyaba de b'an ka sugu in na ni san yɛrɛ nana jɔyɔrɔ t'an bolo sigiyɔrɔ t'an bolo degun b'an kan lafiya foyi de t'an ye. An balonen ka fɔ ni tun yirimajɔ ka daw kan Siri Kulubali ka kuma bara la ko a taara kɛnɛ kan u ye ɲininkali kɛ u ma se ka mɛrilakaw fana sɔrɔ ni jaabi b'u bolo baara min na n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ an bɛ yan bɛɛ ka bila la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛn min ye bɛn ni kelenya ye ala k'u sabati n'an bɔra ye an balonen ka fɔ an ka jamana olu ye wulikajɔba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena an ka minisiri miiriw ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko ni kuranko sabatili ma ka wulikajɔ kɛ min ye Sanangɔrɔ ani Banankɔrɔ ka se ka kɛ dɔ ka fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kɛ olu bɛ se ka ji bondo sɔrɔ cogo min na k'o baaraw sigira sen kan o sen fɛ Somajɛp ɲɛma Dramani Kulubali ale b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. N'an seginna kɔ ni san kelen a b'a jateminɛ kɛ Banankɔrɔ ni Sanangɔrɔba jiko gɛlɛya tun bɛ yen jiko gɛlɛya juguyara kojugu donc gouvernement a décidé programme dɔ fɛ o ye ngolo programme d'action d'urgence 2021-2022 ka jiko nɔgɔya maliyɛn bɛɛ bolo objectif ye min ye maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 1 o de kan ka ji sɔrɔ ji sanuman sɔrɔ donc o projet kɔnɔna la Banankɔrɔ tun b'o kɔnɔ donc Banankɔrɔ farala Somajɛp ka société bɛ ji di yɔrɔ minnu ma Banankɔrɔ farala o kan bon Sanangɔrɔba yɛrɛ ji tun tɛ yen donc jiko gɛlɛya tun bɛ yen donc an ye réseau tiré kilomètre 10 ka bɔ Banankɔrɔ ka taa ji dɔw ma o réseau tiré bɛna to maa 14,000 ka ji sɔrɔ ji sanuman sɔrɔ san nataw kɔnɔna la mais ni ɲinɛ yɛrɛ kɔnɔna la an bɛna lajɛ maa min bɛ yen n'a kɛra maa 6,000 ɲɔgɔn ye olu ka se ka ji sɔrɔ. An balonen ka fɔ Dramani Kulubali tun ale kan ye ministre Lamini Seydou Traoré ale yɛrɛ kuma min fɔ taama in sen fɛ o filɛ. N'i y'a jateminɛ Sanangɔrɔba kilomètre 9 de bɛ Sanangɔrɔba ni Banankɔrɔ ni cɛ donc réseau kɛra kilo 10 ɲɔgɔnna kan pour que ka ji bɔ Banankɔrɔ ni ka se Sanangɔrɔba o ye Sanangɔrɔbakaw fɛnɛ o bɛna to mɔgɔ 14,000 ni kɔ o de bɛna ji sɔrɔ Sanangɔrɔba o ye ko ye an nisɔndiyalen don ko mun na mais n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛɛ kɛlen don ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goyita o ka yamaruya kɔnɔna la a b'a fɔ an ye don o don n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'an jija population ni lafiya bɛ baara minnu na an ka olu de boloda nin baara in bolodala o de kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko Sanangɔrɔbakaw nisɔndiyara. An balonen ka fɔ ni tun ye minisiri kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn Tapital Pulaku o maa ɲɛmaw ni Mali minisiri ɲɛma Dr Sokolo Kala Mayiga ye ɲɔgɔn ye o baaraw bɔra ka kɛ ntɛnɛndon kuma caman falen-falenninw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛtaako sirakun kan o kɔfɛ an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Amadu Jalo ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma Jalo Kucala ale b'an bolo nɛgɛ k'a lajɛrɛ kɛra kun min kama a bɛna ɲɛfɔ an ye Jalo Kucala k'a kɛra di. I tɔgɔ Amadu Jalo mɔgɔ caman bɛ dɔn ni Jalo Kucala ye. An ye Tapital Pulaku tɔndenw dɔ ye. An ye kunnafoni sɔrɔ ntɛnɛndon ko jamana minisiri ɲɛma ni Tapital Pulaku maaw ye ɲɔgɔn ye lajɛrɛ kun ye mun ye. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Kulubali e ka cɛsiri la su ni tile ka kunnafoni ɲini ka di jamanadenw ma. E y'a fɔ cogo min na a kɛra ten Tapital Pulaku ani premier ministre Sokolo Kala Mayiga a ɲɔgɔn ye bolila min kan o ye jamana bɛ cogoya min na ni waati na nin taa siɲɛ fɔlɔ ye premier ministre ka Tapital Pulaku reçoit o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ min ye Asimi o ye Tapital Pulaku reçoit o bɛɛ kɛra waati tɛmɛnen na lundi ta in bolila min kan o ye kɛrɛnkɛrɛn gɛlɛya yɛrɛ min bɛ sen na sisan fura jumɛn de kan ka sɔrɔ a la Tapital Pulaku yɛrɛ o ka hamina yɛrɛ mun ye a ko in na Tapital Pulaku mɔgɔw y'a yir'u la k'a fɔ waati na min bɛ sisan o ye duwawu ye ka ɲɛsin an ka mɔgɔ minnu fatula nin ko in na o ye an ka faamaw ye fo kana bila civil mɔgɔ minnu fatula u y'u duwawu kɛ duwawu tɛmɛnen kɔfɛ Tapital Pulaku mɔgɔw y'a jira jamana premier ministre la k'a fɔ fura bɛɛ de ye jihadiste ye o kuma in o ka dabila pewu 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 a bɛ se ka kɛ fulaw dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la bɛɛ ka fɔ ka fula bɛɛ de bugɔ bere kelen na i b'a fɔ amalgame k'a yira k'a fɔ i b'a komi fula bɛɛ de bɛ jihadiste na o ye kelen a filanan fula caman bɛ bi u sirannen don u bolila ka bɔ jamana camancɛ la ka n'a Bamakɔ ka na i sigi Bamakɔ ani dugubaw la u bolila jɔw de ɲɛ u bolila marifatigiw de ɲɛ ka n'a sigi Bamakɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ Tapital Pulaku bi ani sini bɛɛ u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ cogo bɛɛ la jamana bɛ se ka basigi cogo min na laɲini foyi t'u la jamana bɛ se ka basigi cogo min na kɛrɛnkɛrɛn la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yir'u la gɛlɛya min bɔra kɛrɛnkɛrɛn an balima fulaw ye yɔrɔ caman na n'u taara faamaw ani marifatigiw wɛrɛ u b'u minɛ i b'a fɔ komi jihadistes o de ka dabila Tapital Pulaku y'o de ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna k'a fɔ de min ka gɛlɛn ma o ye ka bɛɛ de bugɔ bere kelen na k'a fɔ n'i ye mɔgɔ ye k'a fɔ fini fɛgɛfɛgɛ b'a la walima bere b'a bolo k'a fɔ jamana sira don
o de ka dabila min ka d'u ye o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaaw o fulaw bamanan o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka basigi cogo min na an bɛ fɔlɔ min na ka kɔrɔ an b'u cogo de o de fɔ premier ministre ɲɛna ani u ye minnu sɛbɛn gɛlɛyaw minnu b'u la o y'a bɛɛ ta ka di premier ministre ma premier ministre fana y'a jira ko basi t'a la n'ala sɔnna a ma o b'a lase jamana ɲɛmɔgɔ ma u ye tapitɛrɛpilako mɔgɔw u ye foli ta ka lase an ka chef d'état-major général de armée min ye Umaru Jara ye ka da kan a y'a jira OATM sanfɛ u kana mɔgɔ bɛ bugu bere kelen na u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa o maa n'u sigala la u bɛ se k'u wele ka ɲininkali k'a la de ka bɛɛ de bugu bere kelen na u y'u foli ta ka lase chef d'état-major général de armée ma kunnafoni dilaw fana minnu bɛ kunnafoni di a tiɲɛ kan i b'a fɔ komi e n'a ɲɔgɔnnaw u y'u fana laseli kɛ Kulibali. O kɔfɛ Amadu n'i ye jateminɛ nin waati laban ninnu na gɛlɛya minnu bɛ yen n'u bɛ ta ka ɲɛsin mɔɔw ma maa caman ka fɔ la ko ni wulikajɔ ninnu kɛra yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ kuma ni filaw ka kan de ye n'i y'u caman minɛ i b'a sɔrɔ filalakaw don ko o baaraw bɛ kɛ fana ko tapitɛrɛpilako tɛ wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ déclaration kɛ n'o ye ka wulikajɔ kɛ k'u ka dusumakasa yira la o kuma minnu bɛ fɔ maaw fɛ aw bɛ jaabi jumɛn don o kuma la. A jaabi ye min ye ni attaquew kɛra y'a fɔ cogo min na kumakan bɛ fɔ bon langi u bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ye fula bɛ se ka bamanankan mɛn bamanan fana bɛ se ka fulakan mɛn u tɛ ba la mɔgɔ caman y'a jira ko fulaw b'a la ni attaquew kɛra yɔrɔ dɔ la tapitɛrɛpilako bɛ kuma waati caman u bɛ communiqué kɛ n'a kɛra u b'a jira ko a ma diya u ye u bɛ communiqué kɛ u se ye min ye u b'o de kɛ marifa tɛ tapitɛrɛpilako bolo muru t'u bolo bere t'u bolo foyi t'u bolo olu fana ye tɔn gansan quoi ni tɔɔrɔ ye bamanan sɔrɔ a ye fula sɔrɔ ni tɔɔrɔ fana ye fula sɔrɔ a ye bamanan sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen. O kɔfɛ Amadu Jalo maa caman bɛ jamana in kɔnɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko siyaw ka ca Mali fan bɛɛ fɛ munna bɛɛ wulilen bɛ k'i ɲɛsin filaw ma ni ko nin kɛra bɛɛ b'a fɔ ko filaw don ko mun de nana ni o ye. A bɛ faamuya sɛbi ka d'a kan idée in n'a ma fara ka don adamaden kun la dɔrɔn a bɛ se ka kɛ filiba ye ni hakili b'a la tile fila in na Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko filaw ko bɛnbaliya k'u kan Mali la a y'u fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana bɔra ka communiqué kɛ ko non ko o kuma min fɔ kuma in tɛ tiɲɛ ye n'o ma farati dɔrɔn an bɛ don min na komi bi a bɛ filaden caman kunkolo la jamana ɲɛmɔgɔ t'u fɛ hali ni minnu kumana u b'a fɔ non ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ filaw contre la an bɛ se ka kɛ cogo min na ni kuma in kana kɛ tiɲɛ ye o ye sigi ka fɔ de jamana ɲɛmɔgɔ de fana k'a jira k'a fɔ a filadenw a siya wɛrɛ an bɛɛ de fa kelen ba kelen ala ka kisa ma tubabu bɛ ka minnu fɔ sa ka fɔ de ko Mali kɔnɔ ko bɛnbaliya kɛ filaw kan a bɛ ka don dɔw kunkolo la hali sisan n'i donna mobili kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ba bɛ da i kan ka d'a kan fila sari wɛrɛ dɔ b'i la fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ a ko bɛ se ka dabila cogo min na ne ka jate la o ye sigi ka fɔ ye ani bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ɲagili b'a la 2012 dɔw delila k'a fɔ yan ko tuaregu u b'a fɔ rebelle an ma tuma ala ka hinɛ a la a bɔla a y'a jira ko non mɔgɔw k'u kuma dabila ko maa gɛman bɛɛ tɛ rebelle ye nin waati fana na fula bɛɛ tɛ jihadiste ye a bɛ kɛ fulaw dɔw kɔnɔ u bɛ jihadiste la u ye wulibali ye fula bɛɛ tɛ dɛ fula caman bɛ nin contre la se de t'u ye a wulibali min i b'a dɔn fula caman bɛ n'i y'a ta 95% u bɛ moriya de kɛ u bɛ minnu wele ko jihadiste moriya man d'u ye u tɛ moriya fɛ den n'i ye fula moriw ta 95% u bɛ boli ka na sigi Bamako mun na faamaw fana kan ka u de ɲini k'a faamuya ka sigi ka fɔ kɛ u kan'o bila u kunkolo la k'a fɔ fula bɛɛ de jihadiste ye o kuma n'i ma fara dɔrɔn a bɛ na ni fu ɲɔgɔn kɔ de ye monsieur Kulibali. An b'a lɔn k'a fɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn kɛra fɔ bɛn ni kelen y'an ka jamana kɔnɔ na ala k'u sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ a jirala tɛnɛndon k'a ye tile 159 sɔrɔ o tɛnɛndon kelen na fɛn min ye mugujugu ci dɔ ye o kɛra Ukraine marabolo fila la ka ɲɛsin Irisi sɔrɔla silakaw daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko pankuru dɔ de ni mugujugu in ci u la fɛn min ye Ukraine sɔrɔla silakaw ye o bɔra k'a jira k'a fɔ ko olu nɔ tɛ nin waleya in ye nka Irisi y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa juru sara bere dɔ ta kalo nata in na ka ɲɛsin maa mun ye nin waleya in kɛ n'an bɔra yan an taga Iraki jamana kan sibiri tɛmɛnɛ in na fɛn min ye muka data ale kanubaw bɔra wulikajɔ la dɔgɔ furancɛ kelen kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ in kɛra siɲɛ 2 kɔnɔ ka don wasabulon kɔnɔ u y'a jira fɛnɛ ko wasabulon kura ko fo k'o sigi sen kan ko kɔrɔlɛ min bɛ ko k'o ci muka data yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ ko dinɛ ɲɛmaa don ale ni politiki ɲɛmaa fɛnɛ don Iraki n'an bɔra an taga RDC Congo fɛn min ye wulikajɔ ye hali bi o bɛ RDC Congo jamanadenw fɛ ka ɲɛsin munisiko ma ko ka taga ka bɔ u ka jamana kan n'a bɛ wele ko Kasikebile o ni Segoya tamɛ yɛrɛ fɛn dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa 32 de bɔnɛna u ni na ani ka maa 150 ɲɔgɔn ko olu jogi RDC Congo jamana ɲɛmaa bɔra k'a fɔ k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'a bɛ basigi ɲini k'u k'u tɔ ko ni maa ninnu nalen bɛ u dɛmɛ u ka kɛlɛw la n'an bɔra na an taa Afgalisa Al-Qaida ɲɛmaa dɔ n'ale bɛ wele ko Zawari a jirala k'a fɔ ko ale tun bɛ Sama Beladen nɔ la a bɛ san caman bɔ ni waati na ni dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko États-Unis ka mugujugu ci dɔ sen fɛ ko ni cɛ kɔfɔlen k'a bɔnɛna a nin na nka Zawari yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ ko a bɛ wagati jan bɔ ko États-Unis tun bɛ ka ni cɛ kɔfɔlen ɲini nka ni waati in na jamana ɲɛmaa bɔra k'a jira k'a fɔ k'olu sera ka bɔnɛ a nin la Afgalisa an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kuyoli dɔ
an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma basigi lafiya ala k'o sabati k'an ka jamana to bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na ka ɲini maliden bɛɛ fɛ an bɛ ka kɛ lakanaba ye ka fara an ka jamana lakanabaw ka jamana in basigi na lafiya kɔrɔ ni tilebani ka ɲi ka ala k'an bɛɛ lajɛlen k'u hakilila ɲuman d'a ma jamana in ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na